Balima chaque Pro TV lagebo belajele o mana ke jiɲɛ fan o fan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ o bisimila o ka bamanankan kunnafoni a kɛnɛ kan. Bi bamanankan kunnafoni an b'a daminɛ an ka marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Kajolo an b'a jira aw la k'a fɔ min ye tarata don n'o bɛnna septembre kalo tile 26 ma san 2023 Kajolo nɛgɛ kaɲɛ 16 waati sanga 30 bɔɲɔgɔnko kunnafoni bɔra k'a bin ko min ye k'a fɔ polisikɛ dɔ ale kɔni mugu ci a yɛrɛ la k'a yɛrɛ fatu ni polisikɛ in tɔgɔ de ye adjudant chef Isaka Ka Siribe promotion 2003 ma don an b'a jira aw la k'a fɔ min ye ko nin ta siɲɛ fɔlɔ ko cɛ ko fɔlen a b'a yɛrɛ se ni k'a yɛrɛ faga siɲɛ fɔlɔ la a kun b'a yɛrɛ sera k'a yɛrɛ faga nka o ma sira sɔrɔ o wulila joona ni ka taa n'a ye lamɛntaso la ka taa a furakɛ min ye k'a dɔn k'a fɔ tarata don n'o bɛnna septembre kalo tile 26 ma san 2023 kɔnɔna na kasikaw de bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ a balimaw a teriw a n'a limanaw ko min ye ni cɛ ko fɔlen a donna ka so kɔnɔ k'a da sɔgɔ a yɛrɛ de la ka kisɛ ni k'o don a yɛrɛ kunkolo la min ye k'a dɔn k'a fɔ wele bilala kɛnɛya tigilamɔgɔw ma olu kɔni taara ta ka taa n'a ye Kajolo CSRF la nka a ma se ka bɔ o la mɔgɔw kɔni bɛ ka ɲɔgɔn ɲininka mun de kosɔn min ye adjudant chef Isaka Ka Siribe a kɔni ye a yɛrɛ faga ɲininkali gɛlɛn min ni maa caman kɔni bɛ ka a sɛbɛntiya ka bisimila ka ɲɛsin o yɛrɛ ma an bɛ waati n'a fɔ sisan min ye Isaka Ka Siribe ko min ye san 2023 n'an kama ko promotion 2003 ko a taara Kajolo nka maa caman kɔni n'a jira k'a fɔ ko i b'a sɔrɔ min ye Isaka Ka Siribe k'i b'a sɔrɔ a sigiɲɔgɔn caman a n'a baarakɛɲɔgɔn caman olu bilara a ɲɛ polisiya yɛrɛ kadira kɔnɔna na min n'a kɛra sababu ko a y'a yɛrɛ faga nka nin waati na min kɔni sɛgɛsɛgɛliw kɔni baara kɔni bɛ ka sɛmɛ se kan nka kunnafoni jɔnjɔn ma se ka di buna adamadenw ma mun de kosɔn min ye adjudant chef Isaka Ka Siribe a kɔni mugu ci a yɛrɛ la a kɔni fatula ka muso kelen ani denni to a kɔfɛ an bɛ dugawu de kɛ sa Ala ka a hinɛ a la o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ taa Nara n'an taara Nara an b'a jira la k'a fɔ dugu dɔ bɛ ko Dili ni Dili ko fɔ o ye Cheikh Siriboro Kane olu ka dugu ye dugu min ni maaba caman olu dalen bɛ dugukolo jukɔrɔ Dili an b'a jira la k'a fɔ k'a bɛ waati damadɔ min ye terrorisiw n'an k'a ma ko maajugu olu kɔni taara bɛ ŋara kɔni da Dili ko da la nin waati in na nka an b'a jira la k'a fɔ ko dugu in ko barika de bɛ dugu in ko kojugu ani k'a dɔn k'a fɔ maa ɲuman caman olu bɛ dugu in yɛrɛ kolo jukɔrɔ o de kama ko sa 3 olu kɔni bɔra ka terrorisiw maa 2 bɔ ɲɔgɔn kɔ k'olu kin k'o faga nka nin waati in na terrorisiw kɔni bɛ k'o yɛrɛ ɲini ni sako fɔlen kɔni bolo min ye k'a dɔn k'a fɔ ko sanu u bɛ bɔ ka mɔgɔw kin minnu kɔni nana wara kɔni da Diliko yɛrɛ kan sanu u bɛ mɔgɔw kin n'an ka kɛrɛnkɛrɛnnenya terrorisiw nka maa tɛ sanu kɔni bɔ fan dɔ maa tɛ sanu ye o ye fɛn min kɔni balila terrorisiw la kosɛbɛ sabula olu kɔni bɛ ka fiɲɛ kɔni dɔrɔn nin waati in na sabula a bɛ duwakun kelen a n'a kunkanfɛn bɔ terrorisiw kɔni taara wara kɔni da Diliko kɔni dala jagoya fanga ani warijuya seli k'o bila olu kan Diliko ma se ka kala don o ɲɛna ka bɛn nin ko in ma sabula olu b'a dɔn u bɛ diinɛ yɛrɛ dɔn kosɛbɛ ka tɛmɛ maajugu ninnu kɔni kan saw kɔni bɛ ka terrorisiw kɔni sɛbɛkɔrɔ kin maa 2 bɔ ɲɔgɔn olu kɔni fatula i ka dɔn k'a fɔ nin duwakun yɛrɛ kɔnɔna na a jirala k'a fɔ min ye terrorisiw kɔni o kɔni bɛ ka o yɛrɛ ɲini an bɛ waati n'a fɔ sisan Diliko fɛ yen Dili filɛ nin ye Nara marabolo kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ n'i ye Diliko fɔ dɔrɔn o ye maabaw kaburu caman dalen bɛ Dili yɛrɛ dugu yɛrɛ o kɔnɔna na n'an bɔra Nara kɔfɛ an bɛ na Mawudu yɛrɛ denwuli a kɛnɛ kan an b'a jira aw la k'a fɔ kunu min ye a seli Sherif Usumana Madani Hayidara ni ale ye Mali Haut Conseil islamique maa ɲɛma a y'a dabɔ fili kɔrɔ ka kangari gɛlɛn ni k'o gosi ka di Mali faamaw ma jango Mali bɛ danga mun na bi bi in na fɔlɔfɔlɔ o kɛra bɛn ani kɛlɛya ye malidenw ka se ka bɛn kelen ma ka ko to ɲɔgɔn cɛ la fo ka taa bila maa minnu kɔni bɛ fanga kɔni mara nin waati in na n'an k'a ma ko transition olu ka se ka jamana in hinɛ minɛ faso nafolo dunni u ka se k'o dabila jamana in kɔnɔna na fantanw ni yɔrɔw u ka se k'o dabila jamana yɛrɛ o kɔnɔna na min ye k'a dɔn k'a fɔ a ye wele bila Assimi Goïta a n'a ka gouvernement k'an bɛ nin waati min na fɔ sisan Mali mako de bɛ bɛn ani kɛlɛya ani ladiriya walasa jamana ka se ka lasuma a ye kangari fana di transition maa ɲɛmaaw ma k'a jira u la k'a fɔ an bɛ waati min na fɔ sisan maa minnu kɔni bɛ réseaux kɔni sanfɛ ka maabaw kɔni dɔgɔya ko kangari ka se ka da o ye jamana faamaw ka se ka fɛɛrɛ sigi dan ka se ka sigi o la ko kabi jamana in kɔnɔna na ko Ala ye diɲɛ ma don o don maa dɔ de bɛ yen min bɛ sigi réseaux kɔni sanfɛ ka Mali karamɔgɔw Mali maabaw Mali dɔnnibagaw k'o lagosi ko jamana maa ɲɛmaaw k'a lajɛ sa ka fɛɛrɛ sigi sen kan walasa nin ko sugu ka se ka dabila ko n'o tɛ k'a bɛ ka dan kɛ an bɛ waati n'a fɔ sisan
alisa o modo yɛrɛ kɛnɛ kan an bɛ to yen an b'a jira aw la k'a fɔ min ye professeur Clément Danbele ale min ni maa tɛ a kɔfɔ maa ye bi an bɛ don min na fɔ bi na an b'a jira aw la k'a fɔ professeur Clément Danbele a taara modo yɛrɛ o kɛnɛ kan n'o ye a seri Sheriff Usumani Madani Hayidara ale ka modo yɛrɛ a kɛnɛ kan min n'a kɛra kunu n'o ye k'a dɔn k'a fɔ a den wuli an b'a jira aw la k'a fɔ professeur Clément Danbele a y'a dama kasi Mali maa ɲɛmaaw fɛ ka ɲini Mali Haut Conseil islamique maa ɲɛmaa fɛ n'o ye a seri Sheriff Usumani Madani Hayidara a k'a fɔ Mali faamaw ɲɛna min ye jamana suɲɛli i ka dɔn k'a fɔ o ka se k'o dabila ko n'o tɛ ko jamana suɲɛli a ma se ka ban fɔlɔ abada hali diɲɛ ma don o don hali sini ko min ye jamana maa ɲɛmaaw ye ko bɛ ka suɲɛli kɔni kɛ jamana yɛrɛ o kɔnɔna na a y'a ɲini a seri Sheriff Usumani Madani Hayidara fɛ a k'a fɔ Mali faamaw ɲɛna k'o ka sabali o ka se ka dabɔ suɲɛli la o fɔlen o taara maa caman dimi sira fɛ sabula caman kɔn a jira k'a fɔ nin waati in na ko jamana bɛ dangan na bi na ko a ma dogo maa si la hali n'a ma ɲɛ ko lakana kɔni bɛ ka sabati ka ko jamana foroba nafolo ko maa dɔ de bɛ yen minnu kɔni bɛ ka sɛbɛkɔrɔ dun an bɛ don min na fɔ bi na n'a kɔni bɛ ka maa caman kɔni kamana kan professeur Clément Danbele a ma dɔn ma tuguni a y'a ɲini malidenw fɛ ko foyi tɛ bɛn bɔ ko jamana faamaw k'a lajɛ ka malidenw ɲini wele k'u sigi walasa an ka bɛn kelen ma walasa jamana mankan a ka se ka suma an bɛ don min na fɔ bi na jango san 2023 o bɛ ɲini ka se a banda ma bi bamanankan kunnafoni an b'a kun cɛ ni min ye o de ye k'a dɔn k'a fɔ jamana saba min kɔn jɛnna ka alliance sigi n'o ye Mali Niger ani Burkina Faso an b'a jira aw k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen o kun ye gosili sɛbɛkɔrɔ gosili ni k'o da terroriste kɔn ka minnu kɔn bɛ ka o ɲa kɔn da Niger dancɛw ani Mali dancɛw la ninnu jamana saba o y'a jira k'a fɔ nin waati in na olu kɔn bɛ se k'a fɔ ko tabarikala sabula ko kabi waati jan Mali ani Niger ni Burkina o kun bɛ ka laɲini sabati nka a tun ma se ka sabati nka nin waati in na olu kɔn bɛ se k'a fɔ ko tabarikala terroriste kɔni o kun bɛ k'o de ɲini nin waati in na o y'o gɛn k'o sɛbɛkɔrɔ gɛn fo ka t'o bila Mali ani k'a dɔn k'a fɔ Mauritanie dancɛw la fo ka taa bila tuguni k'a daminɛ Niger ka taa bila Niger dancɛw la fo ka taa bila min ye Burkina ani Niger dancɛw o y'o sɛbɛkɔrɔ gɛn nin yɔrɔ kofɔlen kɔnɔna na terroriste maba caman olu kɔn fatula nin kɛlɛ yɛrɛ o kɔnɔna na min ye alliance saba Mali Niger ani Burkina Faso hali n'a sigili kɔn ma se ka ja maa dɔw kɔni olu kun bɛ k'a lagosi a fɔlɔfɔlɔ o ye Faransi ani CEDEAO fo ka taa bila Union africaine ma nin ko ma taa olu jimi sira fɛ abada nka an b'a jira k'a fɔ ninnu jamana saba jamakɔnɔdenw jɛna k'a jira k'a fɔ nin waati in na olu kɔni bɛ se ka da ka sunɔgɔ ka sababu kɛ olu ka kɛlɛkɛcɛw i ka dɔn k'a fɔ u ka farin nin waati in na ka sababu kɛ o bɛ ka dan sigi maa jugu la minnu kɔni bɛ ka jagoya sariya ani jagoya fanga ni k'a bila sibilakaw kan ko min ni ala ta yɛrɛ tɛ bɛn abada. Yani ka to an ka bɔ bi bamanan kunnafoni kɔnɔna na an ma dɛmɛbaaw fɔ kosɛbɛ minnu bɛ ka dɛmɛ jamukan yɛrɛ kɔnɔna na kosɛbɛ a fɔlɔfɔlɔ o ye Sirakɔrɔ kelen ye Dawuda Tarawele an b'a fɔ ale bɛ ka dɛmɛ jamukan in kɔnɔ kosɛbɛ a filanan min ye Dolo créateur Uma Jara an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ani ka barikada sabula ale ye Dolo kalan k'a ɲɛɲini k'a sɛbɛkɔrɔ dɔn an b'a fɔ sa a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.